Burkina Faso ka fanga ɲɛma Albert Ouedraogo ale ye politiki jɛnkulu kunbɛn lamisalon tɛmɛnen yaasa ka se ka walawala o ye fɛn min na kɛ kalafili nata ye. Albert Ouedraogo ko kala bɛna fili février kalo tile 25 san 2025 o kɔrɔ ye ko fulancɛ fanga bɛna san 3 le kɛ jamana mara la walima kalo 36. Politiki jɛnkulu dɔw ko olu jɛnna ni nin calendrier nin ye dɔw yɛrɛ ko olu ma sɔn nin kalafili nataara. Ayiwa bɛn ka ɲi ka sɔrɔ politiki jɛnkulu ani ɲɔgɔn cɛ ani fulancɛ fanga ɲɛmaaw ye ɲani nin calendrier électoral nin ka se ka yira CEDEAO min ye farafinna tilebinfan tɔnba ye min bɛ nafa sɔrɔ ko fɔ. An sera Paul Miki Rwamba ma ale ka se ka walawalali k'an ye ka ɲɛfɔli k'an ye fɛn min taara nin kalafili nataara min ye calendrier électoral ye Burkina Faso kɔnɔ. Je dois dire qu'il y a beaucoup de choses à dire en tout cas dans ce. Ne ka hakilila taara ko caman bɛ yen min bɛ se k'a fɔ fulancɛ fanga taabolo ma kala sanda min bilara min bɛna kɛ kalafili ye. Sabula n'a y'a ye ko politiki jɛnkulu dɔ banna nin calendrier na o kɔrɔ ye ko olu ma taari kɛ nin calendrier nin labɛn cogo la. Ayiwa o dusukun tɔɔrɔnen don dɔɔni ka taa fɛn min sera ka kɛ sababu ye ka se ka nin kalafili nin lon bila sen kan. O tɛmɛnen kɔ ne bɛ se ka min fɔ an bɛ se ka fɔ o ma se ka nin fulancɛ fanga nin ka taabolo walawala jamanadenw ye min bɛ taara kalafili kan. O sera ka min fɔ o y'a fɔ ko kala bɛna fili février kalo tile 25 san 2025 nka o m'a fɔ fɛn min bɛna kɛ fo ka taa an se san 2025 ma. Nka Paul Miki Rwamba n'a yera ko politiki jɛnkulu ma jɛn ni nin calendrier nin ye a bɛna ɲɛnabɔ cogo jumɛn le Burkina Faso ma. Je crois que dans un premier temps la CEDEAO va rejeter cette. An bɛ se ka min fɔ a fɔlɔ ye ko CEDEAO maaw yɛrɛ tɛna sɔn nin taabolo nin na sabula olu tun y'a yira ko walawala ko olu ma jɛn ni san 3 fulancɛ fanga ye. O y'a fɔlɔ ye. A filanan ye min ye o ye ko n'a sɔrɔ ko politiki maaw ma jɛn ni nin kalafili nin taabolo ye olu bɛna se ka sɔsɔli kɛ min bɛna se k'a to baasi damadama bɛna sɔrɔ an ka kalafili nin nataara. An bɛ se ka min fɔ bɛn bɛna se ka sɔrɔ min na o ye ko maaw ka se ka jɛn k'a fɔ ko transition bɛna taa yɔrɔ min na nin ale san bɛna kɛ nin san da nin ye ani politiki maaw fana ka se ka taari kɛ diɲɛma lɔnni na nin labɛn nin na. Min ye fulancɛ fanga nin taabolo ye n'a yera ko bɛn ma sɔrɔ a tɛna kɛ ko CEDEAO bɛna se ka sariya dɔw bila Burkina Faso kan wa. Alors, ce qui est intéressant avec la CEDEAO, lorsque elle an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan CEDEAO tɛna se ka sariya dɔw bila Burkina Faso kan min bɛna se ka kɛ o bɛna filɛri kɛ bɛnbɛn bɛna se ka sɔrɔ cogo min na sabula ka se ka an yɛrɛ janfa ka bɔ min ɲɔgɔn kɛra Mali la a yera ko Mali tun ye fulancɛ fanga bila ko ale bɛna kɛ san 3 le ye nka CEDEAO y'a yira ko o ma jɛn n'a ye o ye sanction bila Mali kan o sanction yɛrɛ kɛra baasiba ye malidenw bɛɛ ma o de kosɔn filɛri bɛna se ka kɛ min bɛna se k'a to dɔ ka se ka bɔ fulancɛ fanga taabolo kan n'an dun y'a filɛ diɲɛma lɔn na an b'a ye sisan ko an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan o sera ka maa dɔ bila Burkina Faso ni CEDEAO cɛma n'ale ye Mamadou Issoufou ye Niger ka jamanatigi kɔrɔ ale bɛna se ka filɛri kɛ min bɛna se k'a to u ka fulancɛ fanga ka taabolo dɔgɔya dɔɔni ka se k'a to bɛn ka se ka sɔrɔ Burkina Faso ani CEDEAO cɛ. Celle du gouvernement de Burkina et celle de la CEDEAO. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan CEDEAO ka ciden Mamadou Issoufou ale yɛrɛ y'a sen fa ka se Burkina Faso kɔnɔ a bɛna baro kɛ ni jamana marabagaw ye yaasa ka se ka faamuyali kɛ kalafili nata kan nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.